many people feel like we are entering a dark time. Kamala Harris layidu ta k'a bɛna fanga lasigi ni sɔnɔgɔya ye Donald Trump ma nin kɛra ka kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka taa kanubagaw ni u ka tɔndenw ɲɛkɔrɔ a tɛmɛna ni kɛlɛ ye min tun y'a kanubagaw ka hakilina ye. Let us fill the sky with the light of a brilliant, brilliant billion of stars. An ka ka sɔn kalata jaabiw ma tile waati kumana ni jamanatigi Trump ye n y'a fo kosɛbɛ a ka sebagaya sɔrɔli la jamanatigisi kalata la. Madame Harris ye nin fɔ Halman Matters lajɛrɛ kɛnɛ kan min kɛra Howard University la Washington. N y'a fɔ a ye fɛnɛ n b'a dɛmɛ a ka baaraw la ale yɛrɛ a n'a ka baarakɛlaw ka se ka furancɛ fanga baaraw la tɛmɛ min bɛna kɛ n'an ka wulikajɔ ye walasa fanga ka se ka lasegin Trump yɛrɛ ma. A ye ni kunnafoni ninnu di nka a ma kuma jamanatigi Trump ka banni ma a ka sebagaya sɔrɔbaliya ani jamanatigi Joe Biden cɛ jamanatigisi kalata la min kɛra san 2020. Madame Harris ko kalataw jaabi bonyali jagoyalen tun don wa min nafa ka bon Amerique jamana yɛrɛ ka bɛjɛ fanga o kun kan ka fara jamana fanga yɛrɛ maracogo kan. Harris ye ni kunnafonidi kɛ jamakuluba wasalen dɔw ɲɛkɔrɔ. A ka ni kunnafonidi daminɛ waatiw a ye wele bila a kanubagaw ni u ka tɔndenw ma k'u ka dɔ fara u ka wulikajɔ kɛlɛw kan n'u ka hakilinaw jijili ko hali ni k'a sɔrɔ u ma sebagaya sɔrɔ ni jamanatigisi kalata la. N'o kɛra fɛ jamanatigisi kalata dugusɛjɛ o min kɛra Donald Trump ale ka sebagaya sɔrɔli. It is okay to feel sad and disappointed, but please know it's going to be okay.